namu fenti fo jonu go o mati ala bi fo ala ko wallahi ale nya ba bela de ala bi korofo de mate mamadu joni jurumundo abana on gon da ala temanda so yi awo ukata nai ko yere bi do fara ma shi gango awo mama famu ya de note suna do fara ma shi note ke ngani wate ga finin be bulola jila iga finin gon bi jewo ke bange fo kata sika sayama kama fema kila ete foyi iti yere nyinga yere nyinga na makila mafima yere nyinga abana awo ninte kana na devone ma kun manjama na fiko mi ya kun manjama na fiko bele go otiga unga manye mai laga nguna nindo ngilo beta yanga bina lula ko ninte kana na devone ma otiga unga manye mai ende sadi nyama to de ko sunungwa jamu ye ko nyamantu wallahi abebe shurika ibaku babibe ate baso ngumla abishura kan abegede ende sana amadimi ama famfo wa ama famfo mai wa nyamando ma ara de bimmalu aka che ka do che ka bwala so be ka jidi nyamando mala ba ka sigila ma shifwe ngama ode ba fe yesu sofla masaydu ko kuraji on kenenya sej memba on yetan niko ka barikada nika wala nyamando te o nanya masaba intanu jabaru wahidu besom masa ikado nanya le tanu kenawo keneka on be rasulu barikada ni ka wala nyumando nema ni kisi ba yala ko jidi aka amma sa ulu fuli ama wajibi sabu antize ku sarawere sarata mulo fona o kadara kono fuli ni tanu ni barikada ni wala nyumando o betemene ko on bi jega do ke alibi ala ko bulo kan uje ankoro ka bana koro bashi ka jidi ke lafiaula ko kura kanu shi soro jangu ka toro nai yusu munu bi chenso bada dali alaka no yo nanga bamba to kelengelen bela jelenye Allah hara sonsumo yi ka kanu ba jama foku barikada ko danto ulu de la ko niche uka kanu yala ay kado ala kanu nimisa o kadara kono ku ka bismillah o be bismillah mena kene minga o de kuna foni kene o kuma na nu ye bismillah mena amba fo ku ni nya kuma ka benu sigiro chugo yawi faso kono faso koka o kuma na anga foli be bela jelenye min ye fle ba jama ni lame ba jama ani muno be labana kuna foni charin siraka ni be de barakele kono kiseye ku ka bismillah kuna foni on ba sama ga bo fasiri sebe ngono kala mun daba matrafa ba ka no bla sebe ndo yusu ulumana minge on no la se kelengele o kadra kono tikani nguruna kuma batiba kelengele unsugandira onaku garjigaye lonya kele joko nyuma ni nyamada ko nyuma alaka no ya uluyi alla se ko nyuma no ya anye amba beni na ka chari suya koletigo ni nega shujuru tigo ala ko no ya ufunaye Traoré marhaba ko basi ko ndeba no dimsona torasite ire ko ni bado basi ti law mais Lambert tu es beau ce matin la tête brille avec Chitolo oui avec Chitolo mais c'est bien je deviens de plus en plus beau alaka so bismillah alaka nguna ja mur alaka so nyuma nama inshallah minye awaka do nyere la bamblable complet abe ble me igra foro baradona chokoroba galandu ale ni yan wele gimba ble abija gimba do be douane de gimba jema ko ko le belebele do fana on gwale mbako ndo note gimba ble do indere ayi o tu ngana ide gimba ngana ide ako muno be do demzonu ko ala kini fajona ko fengele muno ko bela do fena nyeti bo shibido fena nyeti bo shibido alaga nguja alaga so ya rabbi amma aweka do anga magoro chamandaruda gimbable alaka daro muro alaka faras la meshuka inshallah gimbable mi foka tasa ka sayama muro aksiya min ayo sirata amafliama amakanvlafo ngamuro bi sira chaman jengana ende sani fogu ke ko susu fakala wallahi jigani tede ka gologolo ni taranga segonde dongo siraka achena ni taranga munu ye anga kunyanga mlase da kuma kelawi awa no e jeluye mboro lu fana takera bi nyere la chamambe nyumombe de anyuma kacha anyuma tibon nga jugumande fana chiara o kera muna nata o folote kunti natao abana olu kumbu dambe de ko anu ka daula umde sani kumbo de ko ndesani ngabi an be fende ko mura abe akleti ba mugtar ko nela bulka sumbula be ikado ngana uchamande bi wallahi munu nya kekanya wa dumzen chini dobe afana wuli ko kainde bagarus mano dengay ani bana ba jelike musa Sissoko Sissoko bagarus mano dengay to ko di ba wole to ko di
ala tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ sa ko fɛn dɔ Sumano dɛ awɔ Sumano Bakari Sumano a denkɛ Moro tiɲɛ yɛrɛ la ale kɛlen don ka jeli denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan Moro a bɛ tariku yuru la a bɛ kumacogo yuru la a bɛ majigi sira yuru la Solo fana ye fa ɲɔgɔn bɔ Solomani Sisɔgɔ a fana ye fa ɲɔgɔn bɔ nka Moro min ye i k'a dɔn Bakɔrɔba Jabate olu de y'a bibliothèque ale ma girin olu y'a bibliothèque di ale sigilen don dɔrɔn a b'a ka munna i bɛ girin yala garisɛgɛ bɛ girin yan non si tɛ girin mais a b'a dahirimɛ sɔrɔ Yusu kunnafoni ko a tɛ sera ni Ala ka Moro min ye an ka don kunnafoni kɔnɔ o ka kɛ yani an ka don sa Awa Tapili Ture min ye aw ka dɔn anw yɛrɛ denmuso Moro nɛgɛ kɛra cogo o cogo réalisation na awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro maa t'a bɔ a kɛra a fa de ye Eleboba ala ni kabale dɔɔni b'a la f'a bɛ Hindu kan fɔ wa cikɛ wa n'u ye Elebo kɛ Mali cikɛ minisiri ye diɲɛ don o don an wasara a banna k'a taara cikɛ kala fɔ Hindu jamana de la la hawla kabi mana don wa b'a fɔ a ye ko Nabashikara Moro Bato Mangane jitigi ni maatigi min ye jɛgɛtigi ye Moro an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an n'o bɔra ye an yɛrɛ denkɛ min ye ne yɛrɛ den Bouakari Jarabad Moro ale bɛ difu la bon ne burankɛ don wala Bouakari y'a diya dɛ k'an bɛɛ sɔrɔ a y'a diya dɛ a burankɛ a muso fa ye ne den y'ale y'a ye wa voilà mais mariage do a ye kan de changer mais chacun a son personne Moro an ye ko in kɛ ten dɔw bɔra ye Moro an bɛ Jamadugu kɛfa k'a fɔ Kuyate Awa Keita Moro k'a dangana an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka jidi kɛ lafiya la fiɲɛbɔda sɔrɔ la sa a barika ala ye wa bɛɛ lajɛlen ka dugawu de jaabira wa barika kɛ baarakɛɲɔgɔnw ye ka barika kɛ teri sira sinji sira balima sira ko ka bɛɛ fo Moro i bɛ furumuso ka ladiri dɔn waati dɔw de la est-ce que furumuso ladiri i b'a dɔn waati a latigɛ waatiw de bɛ na jɔn ma wallahi n'o waatiw nana cɛ ni kalo bɛ bɔ ɲɔgɔn na wallahi a bɛ ten awa ye ladiri ye baasi tɛ Moro kalo tile 26 an nɔgɔni min n bannen don a sɔnna jɔn Umar Barukɛ baro koyi mais i b'a dɔn Umaru Ndaw ni Seru Ndaw ta don Ndaw mariage den Ndaw a don a y'a fɔ ko kɔrɔ ko i ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don ko a tɛ mɛn tun ko bɛna waati fɔ Baro a kɛra Manden nɛgɛ ye Umar Baru Siribe a kɛra Manden nɛgɛ ye kan kelen fɔ n da m'i la cɛnin wa n dɔ dar'i la tun sabu a y'a fɔ n ye o don ko i kɔrɔ ninnu nka a ka kɔɲɔmuso bɛna débat kɛ yan ala a bɛn ala Baru mais grand jury an b'a di kɔɲɔmuso de ma ka Cana sigi wala ka Abdurahmane sigi ka Baru sigi a banna a yɛrɛ bɛ kɛ interpellé ye a don ala k'an kunna ja ni ala sɔnna a ma Barama Jabate ale fana ta bɛ bolo la min ye Mandala Ouattara ale fana ta bɛ bolo la Hawa Sogodogo Kasviande a fana ta bɛ bolo la ni ala ka jɛ ça fait anw ta ye mariage baptême o dɔrɔn merci Dieu merci donc ala kana cɛ janya wari yɛrɛ kana sɔrɔ bada cɛ janya wari kana sɔrɔ wari kana sɔrɔ non an mago bɛɛ la denkunu ni mariage dɔrɔn an ka taa fɛ ala tɛ maa diya bɛɛ la on sommes ensemble an ka taa n ka tɛmɛ n'a ye ni bila kun kɛ tɛ mago an y'an sigi kun ye fasiri ye i yɛrɛ ɲuman sira b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen cogorɔ bɛnna o kadara kɔnɔ bɛ don ni sɛbɛn ye n'u ko a ma ko le témoin ale kɛn bɛ ka i k'a dɔn belebele fila ka kuma fɔ Musa Mara Sumeli Bube Mayiga i k'a dɔn ko nin ye doni gurinba fila ye ani jate gurinba fila i n'a fɔ Lolomadi Pate ka paw ka girin cogo min Lolomadi Pate paw ka girin lolo ko ninnu fana ye gurinman fila ye i k'a dɔn ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko an tun sigilen doni minɛni ye ka ɲɛsin maa dɔw ma hakaja ko a fɔra ko min ye minisiri kɔrɔ dɔw ye ko olu na minɛ hakaja fangabulon ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Bouakari Keita ka waatiw la ko wuli ka jɔna kɛ olu dɔw nɔfɛ nin ye fangabulon ɲɛmaa kɔrɔ ye wa min ye sigidaba 4 na o maa ɲɛmaa fana kɔrɔlen don Musa Mara i b'a ye k'a fɔ ko min ye ale ta kɔni ko o kɛra cogo wɛrɛ ye koyi k'a sabu kɛ mun ye k'a tɔgɔ madalen don i k'a dɔn nafolo yuruguyurugu kuma dɔ la hakaja a ka sigida yɛrɛ fana na
no ya ka mara kɔnɔna ye ke sigidaba 4 kɔnɔ ayiwa ko min ye ka dɔ waatiw la fana ko dugukolo ko yurugu ko o kuma dɔw fana bɛ a ko la min ye ka dɔ Yusu ko fɛn min ye ka dɔ ni ɲɛmaakɔrɔ in ye fangabulon ɲɛmaakɔrɔ Musa Mara ayiwa ko a welele ni ka taa i ka dɔ ka fɔ a kɔni a mago tora fo ka waati jan kɛ i n'a fɔ a jɛɲan dɔw bɛ olu ka mago to kuntala ma jɛɲa cogo min na k'ale kɔni mago tora fo ka waati jan kɛ nka a ma ɲa min kɔ i ka dɔ ko wulikajɔw ko olu ye nɔminɛ ta k'a fana sɛgɛrɛ a kun dagalen don a ka wele ni k'a ɲininka o kumana Yusu ko min ye k'a dɔ k'a jirala ko maaw bɛɛ lajɛlen minɛ cogo ye kelen ye ko nka ko Musa Mara k'ale ta kuntala ban jɛɲa koyi ko k'a sabu kɛ ko fangabulon ɲɛmaakɔrɔ dɔ ko o bɛ bɛrɛ la u t'an bɛ o ko sɛmɛ dɛnɛn na nka maaw kun ɲɛna ko Musa fana kɔna sɛmɛ dɛnɛn na o cogo la o kumana Musa ale ma taa Bamakɔkura lycée la koyi ale kɔni ta kɛra i k'a dɔ k'a fɔ kuma ye ni ka wuli ka taa so ko fɛn min ye i k'a dɔ maa ɲɛmaa 2 ye ko i k'a dɔ u bɛɛ lajɛlen minɛkun ye fɛnw ye fɛn minnu ka surun ɲɔgɔn na ko ni dɔ ta kɛra cogo dɔ la ka dɔ ta kɛ cogo wɛrɛ ye ko Musa Mara kɔni k'o ta kuntala ko o ma janya fiyewu fɛn min ye k'a dɔn nin ko in ye ko min kɔni bolila ka o ye wele ka ɲininka ye ko mise en examen u kɔni y'a sigi jagarija kɛnɛ kan ka ɲininkaliw ta k'a sɛgɛrɛ ayiwa ko nka k'a ma nɔ minɛ wa a ma minɛ ni k'a don bɛrɛ fana na fɛn min ye k'a dɔn nin ko ye sa k'ale dun tɔgɔ fɔlen don ko in yɛrɛ camancɛ kolo dɔ y'ale ye n'o ye jamana a ka foroba nafolo yuruguyurugu k'a camancɛ kolo dɔ y'a ye k'a fana tɔgɔ madalen don fɛn caman na a ka ja min ye dugukolo ko y'a ka komini kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ ko min ye k'a dɔn fangabulon ɲɛmaaya kɔrɔ ko o jate bɛ ninnu cɛ 2 bɛɛ lajɛlen kan k'u dun bɛɛ tɛmɛna nin sira ninnu fɛ ko munna dɔ bɛ kaso la dɔ ɲininkara k'o kana bila o kumana ko i k'a dɔn ko nin ye jate girinba 2 ye ani maa gurinba 2 olu ka ko a jalatigɛ cogo de ye ko n'i ye jateminɛ kɛ Sumeli Bube Mayiga ta kan k'ale kɔni jɛra ni fanga ka i k'a dɔ taabolo ni kiiri tigilamaw ka taabolow ye wuli kɛra nɔfɛ a y'a kɛ i n'a fɔ u y'a laɲini cogo min ale minɛna ni k'a don bɛrɛ la k'ale kɔni bɛ yen nka Musa Mara ta ma kɛ o cogo ye min ye a ka i k'a dɔn lafasalikɛlaw n'o y'awokaw ye olu ye ndana gosi waati dɔ la ka laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn client ko a ka fari k'a jolenba tɛ n'o ye Sumeli Bube Mayiga ye ko o n'a ta bɛɛ dɛ ko hali ka i k'a dɔn yamaruya d'a ma a ka kɛ kan 1 kɔnɔ ayi k'o ma sɔn o ma ko ye a tɛ kan 1 yɛrɛ la gendarmerie la k'a taara ka taa bila fɔ Bamakɔkura lycée la k'a dɔ la ko min ye k'a dɔn fanga ɲɛmaakɔrɔya ye k'o dun fana tɔgɔ b'a fana na dɛ o kumana ko min ye k'a dɔn o bɔlen kɔ ye k'a fana ye jɔda dɔ fa tuguni ko n'o ye sécurité d'état jɔda ye k'a y'o fa san caman kɔnɔ dɛ min ye k'a dɔn jate ko 2 don wa jate 2 ka girin i k'a dɔn min ye k'a dɔn giriya fana ko a sigiyɔrɔma 2 don Musa Mara ale ni Sumeli Bube Mayiga an ye nin sama ka bɔ témoin kɔnɔ fasirijɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don ka bidon bɔli don Yusu min ye ni maa ma ni nɔ yera ko la i ka minɛ a dɔ la an sɛgɛnna ten sa n'o tɛ Mali cibaa fɔlɔ y'a politicien ye u dun da ka ca hali olu da ka ca nka o jagoya to ye n'o tɛ jamana k'a ci n'o tɛ fa bɛ mankan a ka ci u y'a fɔ maa minnu ko kabini démocratie minnu ko k'olu y'a kɛlɛ kɛ k'a fɛn kɛ a ye démocratie kɛlɛ kɛ ko jamanadenw ka lafiya aw tilara ka jamanadenw ni yɔrɔ n'a fɛn bɛɛ tiɲɛ k'a bɛɛ ta tiɲɛ k'a bila a bɛɛ ci waraku la a banna ɲɛ kɛ ntɔn ɲɛ k'o kuma kana fɔ Sogɛli y'o fɔ k'o danna kɔnɔ ta maramusi kɛtu y'o jaabi ko Sogɛli danna kɔnɔ ta y'o jaabi adama maa dɔw bɔra k'o jaabi wa mouvement démocratie jamana cibaa wɛrɛ tɛ dɛ olu don ni yɛlɛkɛra i ka sumun kan a b'i dimi mura ala ka ŋuna ja min ye a bɛɛ kɛra ɲɛna yan koyi n'o tɛ Musa Tarawele binni na ne tun bɛ AJDP la ne tun bɛ association dɔ la an ye wulikajɔ kɛ kisɛ tun bɛ tɛmɛ an ɲɛkɔrɔ a bɛɛ n'ala cɛ nka u y'anw ta k'an bolo an ka jɛ k'an bolo juru ye ka tila ka démocratie sira yɛlɛma k'a k'u ta ye u y'an ka jɛ de kɛ juru ye n'o tɛ ni kɛlɛ kun tor'u ma u tɛ ɲɛ sɔrɔ a la dɛ a banna a ye mun faral'a kan JLD ni ADD olu bɛɛ lajɛlen faral'a kan jama cayara i k'a dɔn a kɛra kata bana ni solasigi 6 ye denbaw ni denfaw faral'a kan ne tun bɛ ADD de la Kati anw tun ye AJDP voilà an y'o kɛlɛ kɛ nka u tilara ka kɛlɛ bɔ an bolo k'a k'u yɛrɛ ta ye a mana ni foyi ye jamana ci kɔ mɔrɔ awa min ye indicateur de renouveau ye an b'ale ta min ye awa sanfɛ kɛlɛkɛ mina n'o ye avion ye mɔrɔ awa k'a dɔn avion minnu nana min ye awa k'a dɔn o nana ka na min ye a dagayɔrɔ a bɛ se ka wuli ka taa yɔrɔ min na ka jamana k'a fan bɛɛ la kɔlɔsi yalima awa k'a dɔn ka kɛlɛkɛdenw da ni ka u bila yɔrɔ la mɔrɔ awa
kadɔ min ye transition ma ɲɛma n'o ye Assimi Goïta ale ni kadɔ ministre min bɛ n'o ye colonel Sadio Camara ale tɛ ministre de la défense et des anciens combattants moro kadɔ ninnu ye fɛɛrɛ sɔrɔ koyi u ye tilatilali kɛ min ye décret min bɛ n'o ye décret numéro 2021 08 69 PTRM min n'o ye décembre tile 2 san 2021 moro kadɔ u bɛna mun kɛ u bɛna lajɛ min ye Mali n'i y'a ci k'a lajɛ moro kadɔ k'a ta géographiquement ka selikew kadɔ k'olu lajɛ moro ka taa kadɔ avion jiginyɔrɔ ninnu a n'a dɔgɔyɔrɔ walasa u bɛ se ka taa kɛlɛ kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen la n ka u ka jate bɛ se ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen kan moro o yɔrɔ u y'o tila 3 ye a lamɛn dɛ 3 régions aériennes Donémé région aérienne numéro 1 région aérienne numéro 2 région aérienne numéro 3 moro y'a kɛ sigida o sigida k'a lajɛ anw ka jamana a fɛfɛ bɛ cogo min na k'a lajɛ k'a dɔn fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min jamana k'a dɔn min ye u bɛ se k'a bɛɛ de lasalo i yɛrɛ ka fɔ la moro k'a dɔn avion min a n'a sanna ninnu ye moro avion ye i k'a dɔn ko kura don avion ye k'a dɔn min ye a bɛ kɛlɛkɛminɛnw da moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ tila ka k'a dɔn kɛlɛ yɛrɛ kɛ don min bɛ se ka sira la ka taa jugu kɛlɛ. Kana nin fɔ n ye dɛ. Awɔ. O ma kulu ye au sol. An ma fulu ye o la. Avion o kulu ye au sol kun ye avion 6 de. Anw fulu yɛrɛ min na. Wala 4 nana mo 4 bɛɛ kun kulu ye ko au sol. Fila wari hali bi o bɛ ka taa. O ma ye jamu. O ma ye yɛrɛ fiyewu. An fulu yera o la. An fulu yera o la. Totalement fulu ye o la quoi. An fulu yera o la. Mais avion ninnu. Minnu sanna avion kolon kun don olu de kuluyera au sol. Tari ma ko kan ba. San 7 kɔnɔna la. O fɛn sannen de kuluyera. Kalo damadɔ fɛn sannen bɛ ka pan. O sɔrɔlen an ka taa. Moro. Parce que dɔ taara i dege Kati. A kun dɔ taara i dege pani na Kati kɔnɔden dɔ ta. J'ale ma se pan ye kama ma kɔkɔ. Ale kama tun ma kɔkɔ an ka taa. Bro. Min nin ko ye sa wuli ka jɔ kɔni kɛlen don mais kana jigin na dɛ mura a kɛmɛ ka minɛ i kelen don wa moro k'a dɔn wuli ka jɔ kɔni kɛra ninnu avion u bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to u bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na moro n'i y'a ta k'a lajɛ min ye numéro 1 o bɛ tali kɛ Bamakɔ Kayi Nioro Kita Kulukoro Nara Doila Sikaso Buguni Kucala Segu o b'o bɛɛ kɔlɔsi o ye numéro 1 o bɛ sigi Senu o ye numéro 1 o numéro 1 tabarikala moro numéro 2 o bɛ k'a dɔn Mopti région Tombouctou Taoudeni Gourmara Ros Douanza Bayangara San sabanan numéro 3 moro o bɛ k'a dɔn a min ye Kidal Gao Menaka moro k'a dɔn a min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a bi kɛ état major bɛ sigi yen moro k'a lajɛ min b'a to fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye dugu u bɛ se k'u dasi cogo sugu bɛɛ lajɛlen la avion ninnu yɛrɛ k'a dɔn min ye ministre colonel Sadio Camara n'ale ye ministre de la défense min ye k'a dɔn a ka kuma kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko type min ko suguya min don 1171 mbirisi marque do koyi moro k'a dɔn basa 1 Senu k'a dɔn min bɛ sigi yen moro k'a dɔn ani min bɛ sigi Mopti moro k'a dɔn avion kelen min ye k'a dɔn o kɔni bɛ to Segu dɛ ni tɔw 2 taara yɔrɔ min ni tɔw taara yɔrɔ min ni renfort kan ka na o avion kelen bɛ to taa ni ka segin o ni ɲɔgɔn cɛ. Ça c'est très bien ça. Moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni min filɛ nin ko avion ninnu filɛ nin k'a dɔn heure kelen kɔnɔ k'u bɛ se ka k'a dɔn kilomɛtiri 200 ani 50 de kɛ moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen wa k'a dɔn heure 3 ni tila k'u b'o kɛ sanfɛla na ka sɔrɔ u ma jigin taji tɛ k'a la u ma taji ta yɔrɔ si la ayi awɔ taji feere yɔrɔ tɛ sanfɛ o ayi n'u m'o kɛ u b'a san jɔn bolo ye a banna min ye k'a dɔn Assimi Goïta ale ye ni fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ wa k'a dɔn ni ye ministre de la défense et des anciens combattants Sadio Camara k'a dɔn min ye o ka fɛɛrɛw ani Assimi yɛrɛ ka fɛɛrɛw olu kɔnɔna na i dubiya y'ale ka fasire an y'a bɔ indicateur kɔnɔ ala ka ni yɛrɛ kuma bɔ fɛɛrɛ ninnu kɛ ɲɛtaa ye koyi lesani n ko avion ninnu ko ɲin dira u tigiw ma o dir'u ma ala kilew ale o don Kayi Kati Kati e ma
cɛ bolifɛn kun saradalen bɛ koyi ala kan nga bana fura ye koyi wala kan nga ala kan do jugu kalo dibila sabu janfa de kun b'a to jugu b'anw ka fɛnw minɛ wallahi ala k'an bɔ janfa in amina rabbi ala k'an bɔ a kɔnɔ amina rabbi ala ka jɛ ndesani n'o tɛ an ta tɛ ko wɛrɛ ye koyi an hamini dun ni yɛrɛkun de ye wa yɛrɛkun o sɔrɔli man dɔgɔn sɔrɔla dɛ man dɔgɔn sɔrɔla sabu ko ka ca ɲuman de man ca tun nka ala de bɛ ɲuman dɔn ala de b'a ɲuman dɔn n'o tɛ marakala yɛrɛ mankutu bɛ ka kɛ cogo min na n'i k'a dɔn ɲɔnɔ kɔlɔnkɔnɔna ninnu mankutu bɛ ka kɛ cogo min yusu an tilala ka kibaruya wɛrɛw sɔrɔ o ko kɔrɔ o ye jigitigɛ ko ye dɛ maliyɛn juguyalen don bi dɛ o ye jigitigɛ ko de ye o ye maloya ko ba de ye n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna ko kalon caman bɛ ka da jihadisiw la k'u bɛ ka malo jeni ko malo jeni kɛ n bɛ sigiɲɔgɔn juguya de ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛɛ tɛ jihadisi ye dɛ e ye ɲɔtigi ye ou bien e ye malotigi ye awɔ ni san 10 ne sigilen don k'e lajɛ n bɛ profiter nin situation fɛ ka taa tasuma ko maaw bɛ k'o de kɛ sisan yɔrɔ ko o fana ye ko ye dɛ an bɛ k'o bɛɛ da jihadisi ka ɲɔgɔn ɲɛngoya ni ɲɔgɔn hasiriya sigida yɛrɛ maaw de y'an wele ka nin fɔ a ye ko nin fana donnen don olu ka sigi la sisan ko nka k'a bɛɛ tɛ jihadisi ye hali attaque dɔw bɛ kɛ bisi ni fɛn dɔw bɛ attaquer jihadisi olu ɲin b'a la dɛ n da dontɔ don dɔ la o nka dɔw bɛ yen olu ye bandiw dɔrɔn de bandiw yɛrɛ de bɛ ka nin ko in yɛrɛ jabɔ ka tɛmɛ hali jihadisiw kan n'o tɛ f'an ka nin fɛɛrɛ ninnu de ɲini attaque dɔw kɛra an ye finitigi dɔw y'a la o ma kɛ yan wa u minɛnen finitigi dɔw ma y'a la jigitigɛ ko baw nin ko bɛ se ka ɲɛnabɔ Maliden bɛ se ka nin kɛ Maliden na cogo di ko nin ko dɔw bɛ ɲɛnabɔ cogo an ka sabali sa n'an ma tiɲɛ dɔw fɔ ka fɛn dɔw tiɲɛ da kɛnɛ kan n'o tɛ nin kunnafoni maa ko maa bɛ yen nɔ a ko ale sigi bɛ a danganalen don n'an mago b'a kunnafoni balolen la n'u y'a mankutu caya yan nɔ k'an k'olu wele u b'a kisɛ dan tigɛ k'olu t'a dɔn kunnafoni yɛrɛ dɔw bɛ bɔ yɔrɔ min a banna ko politikimaw don wa faso jugu don wa maa minnu don wa k'u kɔni bɛ ka maaw jabɔ ni fɛn dɔw ye k'o bɛɛ tɛ tiɲɛ ye dɛ a banna walayi maaw sɔrɔla k'a fɔ an ye nka n'a dalilu fana sɔrɔ don sera an n'a tigiw wele k'u ɲininka a banna ni ala jɛra n'a ye ni ɲɛmaw n'u jɛra n'a ye ndesani Yusu an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye min ye i k'a dɔn Film Libre ye n bɛ Film Libre ta ayiwa i k'a dɔn bingani min kɛra Sonko o bingani min kɛra ko dugudenw dusuma kasalen don wa k'u murutira dɛ Yusu dugudenw dusuma kasara u murutira FA ale ni fasiri Film Libre kɔnɔ bi a ko maa 31 olu ntanyana maa 17 banana bana ko cɛjugu ko nin kɛra bingani senfɛ bingani min ni bingani cɛjugu don n'a kɛra maaw fɛ hinɛ t'u la makari t'u la ka bɛn ni jumadon ye desanburu kalo in tile 5 2021 sa ka ɲɛsin bolifɛn dɔ ma dɔgɔjɔlaw ka bolifɛn don dɔgɔdenw gɛn bɛ ka bolifɛn fa kuma min ka taa bi o kan Yusu i b'a ye k'a fɔ k'a bingani a kɛra sababu ye ka dugudenw dusuma kasa wa murutilenba de don bi o kumana ko bolifɛn in ko a tun bɔra i k'a dɔn k'a fɔ a kun kan ka taa Banɲagara fɛn min ye i k'a dɔn ko Banɲagarakaw olu kɔni ye fari min da sa u y'a jira k'a fɔ k'ulu na muruti fari da k'a daminɛ bi ntɛnɛndon in na fo ka taa fɔ diɲɛ mana ala mana waati min kɛ fo ka taa fɔ ko ni i k'a dɔn u ye lakana sɔrɔ kuma min na k'ulu na sɔrɔ ka muruti dabila ko sabu tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la tun min ye i k'a dɔn nin ko in ye sa u ye laseli kɛ ka bɛn ni kununko karidon ye kununko karidon ye desanburu kalo in tile 5 2021 san fɛn min ye i k'a dɔn Banɲagarakaw ye a maakolo girin ni sigida maa bɛɛ lajɛlen k'ulu bɛna muruti i k'a dɔn faso ka taabolo k'u bɛ muruti a bɛɛ ma k'a sabu kɛ mun ye ko bingani cɛjuguw mɛnna senna nka bingani min kɛra jumadon k'o kɛra dantɛmɛwaleba ye ka ɲɛsin i k'a dɔn dɔgɔdenw ma ayiwa olu b'u ka dɔgɔjɔ bolifɛn kɔnɔ kuma min ko kamiyɔn dɔw ko bisi o b'a ka dɔw ko sɔngo o kumana Yusu ko min ye i k'a dɔn u ye i k'a dɔn tasuma de wuli o la maa 31 ko olu ntanyana ayiwa min ye maa caman fana banana Yusu ko i b'a ye k'a fɔ a kɛra dusumakasa ye Banɲagarakaw bolo o kumana ko min ye i k'a dɔn u ka eliw ye n'o ye maa sugandilenw ye maa ɲɛmaabaw komini maa ɲɛmaw u ka sigida maa ɲɛmaw foroba cakɛlaw ka taa se i k'a dɔn jamana den wɛrɛw ma minnu ye i k'a dɔn sigida maa wɛrɛw ye k'olu bɛɛ lajɛlen ko nin ko ninnu tɛmɛna hakɛ kan o kumana ko min ye nin ko ye sa k'u bɛ u ye wele bila jamana marakɛbaw ma jango furancɛ fanga kɛbaw k'olu ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ u k'u ka lakana sabati a n'u bolola hɛrɛw ko taama mɛnɛ sisi ma bɔ nin waleya min kɛlen filɛ nin ye ko nin kɔni ko nin dan tɛmɛna dɛ k'olu dusuma kasalen a n'u nimisalen de bɛna ni fari da n'o ye muruti fari ye ka bɛn n'i k'a dɔn bi ntɛnɛndon ye desanburu kalo tile 6 2021 sa in na
o kumana Yusu ko fo ka taa fɔ waati min kɛra olu ka ni murutili k'u b'a kɛ sariya hukumu kɔnɔna la sabu an ka sariya sunba kɔnɔ a bɛ fɔ min ma sariya bolofara min bɛ ko article 121 n'o taara février kalo tile 25 92 san n'o ye 1992 ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko n'i o lajɛ ko communiqué in bɛ tali kɛ o kan wa olu b'o sariya de kɔnɔ o kumana muruti ko dagalen do i ka dɔn ni sariya bolofara kisɛ in y'o de sariya kisɛ bolofara in y'o de fɔ Yusu ko i ka dɔn nin ko bɛ yɔrɔ min na k'olu dusuma kasalen do dusukasi fana kɔfɛ wa ko muruti k'olu yɛrɛ de b'o fari da wa u b'u to muruti kɔnɔ ka weleli kɛ fɛn min ye i ka dɔn cakɛda fɛn fɛn bɛ yen ko foroba cakɛda do kɛn yɛrɛ ye bolomada yɔrɔw ko bɛɛ k'a ka datugu meleku i k'a dɔn k'a fɔ n'a y'i bɔ kɛnɛya yɔrɔw la sabu maa mago bɛ o la ani taa ka seginw ani i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn maa mago ti ɲa fɛn minnu kɔ pepepewu ko dɔ bɛ se ka bɔ o ko la ko n'o tɛ k'u k'a tɔ bɛɛ lajɛlen datugu nin bɛɛ bɛ désobéissance civile de ko fɔ n'o y'u ka sigida maaw ka murutili ye o kumana ko hakililakunu ka kɛ ko jumadon décembre kalo tile 3 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko malidenw u ye kunnafoni min ye kunnafoni min sɔrɔ ani u ye ja minnu folofololen ye labanna kunnafoni cɛrin sira fɛ ka bisi jenicogo lajɛ ka adamadenw buracogo lajɛ o kɔnɔ Yusu k'a ma k'u maa si ka kalifa la maliden yɛrɛ wolo la ayiwa ko sɔngokaw ko a y'olu fana tɔɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ko sabu dɔgɔjɔ in tun ye Banɲagara dɔgɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra o sababu de la seere dɔw y'a jira ko bisi in kɔni kɛra binganikɛlaw u ɲɛ kin yɔrɔ de ye ka k'o kan ko ka taa i k'a dɔn tasuma bila o la tan ko nka hali sisan nɔ u bugunatigɛ ma dɔn k'a fɔ ko maa jumɛn de ye nin kɛ sabu maa si ma jɔ a tigiya kɔrɔ fɔlɔ ko jamana kɔni ye min kɛ o ye ka i k'a dɔn sanga k'o sigi ni maa kofɔlen ninnu tɔgɔ la ko jamana y'o fari da i k'a dɔn tɛna tɛ tile 3 sanga ɲɔgɔn ye de drapeau bɛ kun bi suli k'o sanga kɔni sigira nka k'olu bɛ murutili la fo ka taa fɔ k'u ka lakana sabatira don min na sabu ko tɔ ti kɔlɔkɔlɔ la FA ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ plume libre kɔnɔ u ka bidon bɔlen don mɔrɔ ala k'an kunnaja mɔrɔ ala ka jamana in ala k'a basigi hali bi ala ka jamana denw ala k'an kanbɛn mɔrɔ bɛ i kɛra politicien o i kɛra diinɛmɔgɔ ye i kɛra laadalamɔgɔ ye i mana kɛ i ye journaliste ye o i mana k'a fɛn fɛn ye Mali ka giri ani Mali ka ci mɔrɔ a damana si la Maliki Kulubali kumana kan ministre kɔrɔ min ye kiri ministre kɔrɔ ye ale y'a kuma fɔ a ko nin kɛwale min filɛ nin ye a ko nin tɛmɛna hakɛ kan k'a bɛ dusuma kasa a b'o de barika bonya ko fɔ 2021 san in na décembre kalo tile 3 in ko min kɛra ka maaninfin kuturu k'olu bura bolifɛn kɔnɔ Maliki ko ɲata tɛ nin ye fɛrɛ ni dabali bɛɛ ka tigɛ ko jamana den si kan'i yɛrɛ bila kɔfɛ lakanako ɲinini na k'an bɛɛ ka kɛ kelen ye k'ale ɲɛ b'a la ko an yɛrɛ bɛnnen tɛ yan fɔlɔ ko farafarali bɛ faso kɔnɔ gɛlɛya b'an ni i ka dɔn diɲɛ tɔnbaw cɛ anw ni maa tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ nin waati in na k'o waati kan ka k'an yɛrɛ dama bolo di waati de ye ɲɔgɔn ma k'o fana kɛra don anw farafarali ye k'a y'ale Maliki kamana quoi ni ne y'an ka politicien dɔw mankan mɛn RFI kan o fana ka u yɛrɛ jago yɔrɔ de kɛra RFI ni France 24 ye o Maliki Kulubali ko n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ k'an k'o kɛ dɛ i ye politicien o i bɛ jamana in kɔnɔ ko farafarali ni fɛn fɛn filɛ nin ye k'o bɛɛ koba kuntan ye k'a bɛ laban tiɲɛ ma dɛ a banna awɔ a bɛ laban tiɲɛ ma dɛ mura an ka taa douane na min ye exo min filɛ nin ye mura n'o bɛ di a k'a dɔn ko tɛna kɛ gɛlɛyaba ye min ye a ka dɔn douane a kan ka sɔrɔ min kɛ min ye fasiriba ye fasiriba a ka dɔn a Keita o n'a kɛ Abdramane Keita ye min ye a ka dɔn journal min bɛ n'u b'a wele ko le témoin mɔrɔ a ka dɔn miliyari 18 mɔrɔ o kɔni a ka dɔn o kɔni bɛ labin douane a ka sɔrɔ kɔnɔna na nka a fɛnɛ ta a ka dɔn min ye douaniers ye olu kɔni kɛ mɛ a ka dɔn hali bi min ye a ka dɔn ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ a kun ti dɔwɛrɛ walasa a k'a dɔn min ye jamana jigiɲɛ o bɛ se ka sɔn cogo min na min ye a maa ɲɛmaa min bɛ bi o ye Amadu a k'a dɔn Konatɛ Amadu Konatɛ mɔrɔ a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni jamana waleya dɔw bɛ yen mɔrɔ i n'a fɔ a k'a dɔn buruko ninnu ka taa fara fɛn wɛrɛ kan mɔrɔ fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ don min ye jamana kɔni ye ale kɔni bɛ a k'a dɔn nin yɔrɔ dɔ bi a la o nin yɔrɔ a k'a dɔn douane ta ka girin o la kosɛbɛ min ye san kɔnɔna na yalima i kalo kɔnɔna na nka mura a bɛɛ ta min ye a bɛ k'a dɔn douane a bɛ k'a dɔn an ka Mali douaniers olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la san na a bɛ k'a dɔn min ye kalo la sa miliyari 52 a n'a kunkan fɛ mɔrɔ a bɛ k'a dɔn u y'a lana miliyari 58 na mɔrɔ nin kalo in na sa min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka taa miliyari 60 la mɔrɔ a bɛ miliyari 60
min ye avocado ka masoro dɔwɛrɛ fɛ min ye avocado douanier ka cɛsiri fɛ min ye avocado ni maa min b'a ɲɛma la bi o ye Amadu Konate moro avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la miliyari 18 min bɛ yen n'o kan ka kɛ fɛn ye i n'a fɔ tulu k'a sɛngɛ ta a nɔ la min ye douane o ka wari bɛ bi ka bɔ a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen malo bɛ to yen min ye fɛn wɛrɛ fana bɛ ten da dumuni fɔlɔ nɔnɔmugu i n'a fɔ sukaro ninnu moro olu bɛɛ lajɛlen bɛ ten moro n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ k'a fɔ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen la i yɛrɛ ka kuma min ye bana sidɔnbali min n'o ye covid-19 ye moro o min filɛ nin ye aw k'a dɔn k'o kɛra sababu ye min ye ka gɛlɛya don minɛn dɔw bɛ minnu bɛ yen n'an b'olu ta kɔfɛ ka na ko min ye covid-19 a kɛlen bɛ ka gɛlɛya min don diɲɛ kɔnɔ k'a kɛra sababu ye k'o minɛn dɔw gɛlɛya. Nka an bɛɛ kun y'an ka karangadaw sɔrɔ a ɲɔgɔn ye waati dɔ la. Awɔ ma kɛ ya. Maa si tɛ taa bosi ye. Ya Covid ye kamalenkɔrɔ ye kun. Covid ma ɲi dɛ hali balontan kɛnɛ na kɛ. Kana diɲɛ yɛrɛ bɛɛ ni da digɛni dala ta. A banna. Wa dɔw wɛrɛ bolo ne m'a fɛ waati dɔ la n ko u ko ko delta fɔ ko min ye variant indien dɛ variant brésilien k'u bɛ ka delta bɛlɛnbɛlɛn ka na k'u bɛ na ni delta ye u laban bɛ na ni omega ye ani bravo k'u bɛ na ni nin bɛɛ ye kelen kelen i ma dɔw wɛrɛ ma ko omicron omicron fana mana nin o ye Emmanuel Macron ni para de ye. Moro min ye aw ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen min ye a bɛna taa o ko in bɛ senna nka min ye aw ka dɔn an ka douaniers ye k'u ye wulikajɔ ba kɛ min b'a to avocado sɔrɔ bɛ se ka kɛ sɔrɔ bolo sɔrɔ cogo min na moro avocado fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ ta kana jamana kɔnɔ i n'a fɔ malo tulu sukaro o n'a ɲɔgɔnna caman moro avocado fɔlɔfɔlɔ min ye avocado miliyari 45 nka min ye kɔsa in na min ye avocado miliyari 60 min ye o kɔni o de sɔrɔla anw ka jamana a douaniers fɛ moro avocado min ye n'i ye waati dɔ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye avocado miliyari 45 miliyari 56 nka min ye nin kalo o kɛra miliyari 60 ye moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko n'i ye nin jate minɛ nin ye fɛɛrɛw de ye fɛɛrɛ minnu b'a to min a bɛ k'a dɔn ni ko ɲɛdɔn ani k'a dɔn fɛɛrɛw b'a to a bɛ k'a dɔn min ye jigiɲɛ a bɛ se ka sɔnsɔn k'a sɔrɔ digi ma kɛ jamanadenw na wa u k'a dɔn an ka douaniers k'u taara n'o sira de ye moro awa n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awa min ye nin waati in na i b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la recette minnu bɛ yen ni tɔ ka jɛw kun don wulikajɔ kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen la min ye a k'a dɔn ni kalo ta k'a lajɛ min ye miliyari 6 a n'a kunkan fɛ i k'a dɔn min ye o de kun binna nin na miliyari nin kalo tɛmɛnen miliyari 9 nin kalo in na miliyari 11 k'o de binna walasa fɛnw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. faso kari la sen koyi faso kari la koyi a banna ka jɛ nin bɛɛ kɔ. mais moro o bɛɛ la an ka commerçant dɔw de bɛ yen olu tɛ siran ala ɲɛ fiyewu. O fana ye tiɲɛ ye dɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. commerçant ni ɲɛmɛrisanw. A dɔw. A bɛɛ tɛ dɛ. A bɛ di commerçant ni ɲɛmɛrisan dɔw ma k'u k'a kɛ cogo min a tɛ kɛ ten. A tɛ kɛ ten dɛ. Nka dɔw b'a bɔ a sira fɛ. A dɔw b'a bɔ a sira fɛ. Moro nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la douane maa ɲɛma ka fɔ la n'i ye aw k'a dɔn minɛn minnu bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn marchandise solide ye moro aw k'a dɔn min ye nafolo min bɛ yen n'o o donna an ka jigiɲɛ kɔnɔ o bɛ t'i jɔ aw k'a dɔn miliyari 38 n'a kunkan fɛn na moro aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye pétrole ta ka fara o kan ani k'a dɔn min ye sira dɔw bɛ yen moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye o nana kɛ sababu ye o wulikajɔ n'o faamu o n'o fɛɛrɛ minnu ka fɛɛrɛ tigɛ jigiɲɛ bɛ se ka sɔnsɔn cogo min min ye miliyari 60 o sɔrɔla nka a bɛna ta douane maa ɲɛma k'a ma dogo dɛ a ko u bɛ nin bɛɛ lajɛlen la olu kɛlen don ka wulikajɔ kɛ fɛn min bɛ yen n'a bɛ dankari jamanadenw ka kɛnɛya la n'o ye aw k'a dɔn marchandise tiɲɛnenw ye ka taa fara dɔrɔgujuguw kan ani k'a dɔn min ye sira dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la u bɛ se ka kɛlɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min walasa o dansago marchandise minnu bɛ na dan bɛ se ka kari o la cogo min wa u tɛn'u bolo jigin o la wa u bɛ taa n'o sira ye ala k'an kunnaja a Keita ni ale ka fasiri an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko le témoin a b'an hakili jigin Fode Kɔnɛ na ndesaani douane commandant do wallahi ani n yɛrɛ ka para jɔni Mamɛ Dukara ninnu bɛɛ y'u jɔyɔrɔ fa n yɛrɛ kɔrɔmuso bɛ Jɛnɛba Kɔnɛ Tanti Awa Anba n bɛɛ ye jɔyɔrɔ fa douanier la u ni mun malo u ma jɛ tiɲɛ wallahi Yusu an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la o bɛ bɛn o ndesaani wula taa fana dagalen don an ka taa sugu la a ye ɲɛ an ma suya kɔlɔtigiw Moro naamu i denmuso ko attention mais ko dɔw bɛ kɛlen k'an kamana gan dɛ i bɛ Jimi Kante dɔn
Jimi min be Gabriel Touré la Kasim Traoré ka ani Malik Konate ka Jime Jime de flagge ka nugu meleke juruta dibitigi nugu meleke Jime Kanté ne dun dambale lawma Jime Kanté juruta depuis samedi ni Jime Kanté tunneno ka communiquer ka fambe Jime Kanté mai ko soro Kasim Traoré re ko Jime Kanté ko akabo kale be nugu meleke war sara ala ni mbalu afi no Kasim be kare ko ke akabo tenza mais ni communiquer mal la bo ambe quand même bla nugu meleke mais e kan daje Jime ban fani malu ne dun dambe la tugomi Gabriel Touré be dambi la ni mambe Jime Kanté yorodo kaka po ko flagge ko ka je na ga nugu meleke war ni flagge maje Kasim Basara ube Malik Konate Basara ube Isa Kaba Basara ube nunu be karli kasara ni zira dugu ni dugu la Jime Kanté ko ni malo ya mulo ay nyama ga communiquer la saba communiquer na sede ube Boubacar Jara bad ne gun dame Jime na de me bede malo arani ko ina nugu meleke kemenanna ambassadeur wallahi ko takatunu asuru da ya bulo ko ambassadeur aben nugu wele tendi ambassadeur awo moro na Jara ba ko chesri no Jime abadonde mundaro nga ba juru deta ngalumai muro ala kangura ja mi akai anga chukorowa be amenya ana adumbe waranya katasi bogarnya segunya amen num bela jele fo jodonya muro ya ngorom soyi amba fo ka wali mando ala berebe kai gabi abe bomoko muro anga tabene kuna foni ambe tebenaye ambe mama national amba fana fo kai sigilaye ikado no ye ikado jai sibi nanya lefo nyire koromso toma umusise afana be dilika anga foli buye ka foli ke umuntogo belajelenye anga musogoroba bajalan sabana la no yi kado umukane afari mandala ba umukane alaka jiri ke lafiya la kai kado awuli ni kairaye ka wuli ni heraye inshallah yusu kuna foni ambe 26 marsita wakar sangare aleke embe ka kuna foni da angloka akoko ni edda kabana lanyini kamana gwan lanyini kado kera jonfe ni nye kado musofurule doye ani ache ukafuru ko ni sansaba ikado furu ye ndamandama ye ikado ni jina utina furu damu daufe sigi nyon ko ni unyebole bado nunumve ala ni ubi nyonfe wako ala ni ali bibi na ubi nyonfe kwe nga femi ngera ko nyire gele yaye ikado sigi kundala ja sansaba ingono o musoma koko jango kakara ale makaka jango kakoro okuna kaka ni koro ibado mindo wa musoma seka ikado jokonona amakaka jango kakoro andesani ngororo gosite wala ko de masoro ngwana yusu ko musoma de soro aywa ikado ka fo nunu fla bela jele kalangara mo ye lokoli karamo do okumana uka kanungo ne afofuru ko ne ajara ko sebe MD ani mayi okumana minye MD ni mayi furu na jabe furu ko ne ajiri fere fo gata ke ikado denye ko odebe ikado furu ere to sinzi fe mi ikado ka fo ko ni wati na ka ko ne gbelera ulu masiga garsiga soro chugo shila o fe mi abe kalo damado nimbo che no ye MD alebe solika bo ikado soko no wa ati dojo na so de ndesani MD atoro late akote manye folike musoye yele makera tabulo la mumi yake o mafofuru musoye furu muso gwane do akamana la sigile do amanya miko ni muso kamana gwansugo ya soro abe wulika ba nyenyini al nabi ke ni jojoli majoye abe fere ni dabali do tige al nabe mauchi ika do saratetege fo ukasiga kuna funi la sama ni mbebike ngami nye ni makofole nye no ye mayiye ale ko ni kamana gwana MD ka dabulo la ayaka siga ko olu bulo da o ikado saratetege fo nyafi ye chugomi olu do ye mayita ikado kerefe ayere ko tusila ka ta tusila ka kulola somi ko acheni suro kono de binyona Surakono. Suvekono. Yerakunvirelao. Yerakunvirelao. Suvekono pana iba ta rodo. Ayi. Dibila. Ito ezave. Suvekono. Ko chebe suvekono de bulo. Ko che ko na bora ta no ko abita irechi olu de tege. Okumana minye okuma kuna furi tora gafo musoe. Al na ya sorati toro. Na to ko tora gagwa ikulo koro. Ina ire na ikado farini do da. Aiwa muso ale ulika joke ikoro. Ko nyenyini ni damine. Ko nyenyini ni damine amanye sorola. Akamana gwane ibado ube karamogo de kufo nyonye
ko dɔ ye karamɔgɔ ko dɔ ko fɔ a ye k'o tɛgɛ bɛ kisɛ kan dɛ o y'a bɔɲɔgɔnko caman jigi tugu minnu ni gɛlɛya b'olu kan u ka furu sigi la ayiwa ko min ye k'a dɔn muso in ye o kuma fɔra ye min kɛ mayi a fana y'a ka koso ni kasaw cɛ ayiwa k'a fɔ ko ale cɛ ka to i k'a dɔn sufɛ kɔnɔ u bolo n'o yɛrɛ kunfeerelaw ye k'o tɛ ko laban ta ye o kumana muso a ye mun de kɛ a ye k'a dɔn wulila ka se k'a dɔn karamɔgɔ dɔ ma o ye soma dɔ don ka taa dantigɛ somakɛ ye u dun ko somakɛ k'a tɛgɛ bɛ kisɛ kan ayiwa somakɛ a ko a y'a ka kow ɲɛfɔ somakɛ ye k'a ka cɛ ka dabolo kɛ n bɛ k'a kamana guwan bi ko nka ko a jirala la k'a fɔ ko cɛ ko bɛ taa yɛrɛ di i k'a dɔn yɛrɛ kunfeerelaw de ma ko ale bɛ fɛ k'o koro o ka sigi so o kumana cɛ ko ko e ɲɔgɔnna caman bɛ yen ni ɲɔgɔnna gɛlɛya tun b'u ka furu la ne y'a bɛɛ dagajugu wuli ka b'u kan nka fɛn dɔ bɛ yen f'i k'o ɲini ka na o ye i k'a dɔn k'a fɔ kunsigi ye nka kunsigi min ko don kunkolo kunsigi ko tɛ hakilima bɛ sɛ dɛsɛ yɔrɔ dɔn k'a ka ɲinini kɛ ni si wɛrɛ ye hali n'a kɛra dogorɔ ko ye cɛ la ko muso ka ɲinini kɛ ni si ye n'a fɔra si ye ko kunsigi ko tɛ k'a ka ɲinini kɛ ni si ye hali n'a kɛra dogorɔ ko ye hakɛto ko kuma kɛrɛfɛ k'a ka ɲinini kɛ n'o ye ka na ko n'o sɔrɔla ayiwa a dɔ la ko a kɔni ka kɛ kunsigi kɔni tɛ bonsi fana tɛ a dɔ la hakilima bɛ sɛ dɛsɛ yɔrɔ dɔn o kumana ko min ye k'a dɔn muso ye k'a ka cɛsiri o kɔfɛ kosɛbɛ muso nin ye kamana guwan laɲini ye dɛ nin ye laɲini gɛlɛnba ye ko laɲini gɛlɛya yɔrɔ de ye nin ye ni kunsigi kun don walama bonsi don o ko ninnu ka nɔgɔn nka min ye k'a dɔn a si sugu wɛrɛw ye minnu ni k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen tɛ se ka mada cogo dɔw la o kumana Yusu ko n'o kɔni sɔrɔla ka na ko muso bɛ gɛlɛya min kɔnɔ k'a bɛ ban pewu somakɛ ye nin fɔ muso ye muso i k'a dɔn a fɛɛrɛ ti ban o kumana muso ale kɔni ye jateminɛ kɛ nin ye fɛn min a sɔrɔli ma nɔgɔn nka n bɛ n timi na diya n'an ka musoya fɛɛrɛw sigi sen kan muso y'i k'a dɔn cɛ lafaamuyali daminɛ karamɔgɔ i t'a lajɛ sa wa i ka farikolo si ninnu dɔw fɛn ko si ninnu i k'u dɔgɔya o kumana tuma bɛɛ a bɛ nin fɔ cɛ ko k'e dun cɛsiri kun ye k'i kɔnɔnajɛya ne ka siko la cogo jumɛn na dɛ e kɔnɔnajɛya kun ye ne e cɛsiri bɛ ne ka siko la kun jumɛn na ɔ nin ko si t'e tɔɔrɔ da bala bɛ siko kumada nin waati in na ko ka i k'a dɔn fɛɛrɛ kɛ sikow la ko ka a ko dɔgɔya k'e dun cɛsiri kun y'o ye k'i kɔnɔjɛya o kɔfɛ ko ma nin faamu dɛ a ko ayi ne bɛ k'a fɔ dɔrɔn k'a sabu kɛ si yɛrɛ caman ba tuma dɔw la degun de b'a kɔ a ye fɛn caman fɔ sa o kumana Yusu a ma ɲɛ sɔrɔ cɛ maa to a ta la fiyewu novembre kalo tile 12 tɛmɛnen Bɔkari Sangare ka fɔ la ko Mayi kɔni ko k'a bɛ sɔrɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman si in na sɔrɔ bi o kumana Mayi ale ye i k'a dɔn kɛmɛsu dɔ ta n'o ye Siso ye ko mɛru kɛrɛfɛ sisan sa caman tɛ kɛmɛsu dɔn dɛ Siso don n'o ye Siso ye n y'a fɔ fana ka fara kan f'u k'a dɔn k'a tɔgɔ wɛrɛ b'a la min tɛ Siso ye o kumana Yusu o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye Siso ta n'o ye kɛmɛsu ye ko o mɛru kɛrɛfɛ o kumana fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ cɛ sunɔgɔlen fo k'o nɛ jigin tuma min na wa k'a bɛna i k'a dɔn tigɛta ɲini dɛ somakɛ ye laɲini min k'a fɛ o kumana k'ale y'a ka Siso ta i kɔrɔ ka labɛnw sabati k'a bɛna baara bolo da ani furukɛ ka goloba ka wuli o si ma kɔrɔya si o ɲɛ bɛ Siso min n'ale bolo o y'a ta tɛgɛ ma ten cɛw ja tantigɛ ma ye dibila lakari ye MD a panna ka wuli ni furumuso ye ko nin ye i k'a dɔn tantigɛ ma de ye k'e tun bɛ fɛ ka mun de kɛ ka tigɛta ɲini sanfɛ wa duguma de maa tɛ nin dɔn dɛ a balakojugu a yɛrɛ la MD ye cɛbakɔrɔ kule de bɔ cɛbakɔrɔ kule bɔlen dukɛnɛ fara jama la yɔrɔ kelen jama nana kɛ ka yɔrɔ bɛɛ fa k'a kɛra cogo di a kɛra cogo di u ye i k'a dɔn muso yɛrɛ mawule kamana guwanen ani maloya a ma se k'a ko dogo bilen koyi a ko ko cɛ bɛ ka min miiri k'o tɛ koyi k'ale tɛ sɔn k'a bɔn n'a ni na cogo si la duci ko ale tɛ sɔn k'o kɛ o fana tun b'a fɛ ka Jime Kante ka baara k'ale bɛ dujɔ Jime Kante ninnu bɛ baara min kɛ fana tun b'a fɛ k'o siɲɛ 2 cɛ la kɛ ko ale tɛna duci baara kɛ fiyewu k'ale ta kun ye min ye ko dujɔ k'ale tun b'o de dabali tigɛla ta ko sabu ko laɲini dɔ kɛra ale fɛ k'ale ka i k'a dɔn si ɲini ka taa hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ ko nka ko kunkolo si tɛ dɛ ko misali la hali n'a kɛra dogorɔ ko ye k'a ka jateminɛ kɛ o yɔrɔ ninnu fan fɛ o kumana Yusu ko min y'ale bila o la ko o de ye i k'a dɔn k'a fɔ dujɔ ŋaniya ye k'ale tun bɛ k'o baara de boloda ko ka si ɲini ka taa di o laɲini kɛbaa ma yaasa ale ka i k'a dɔn cɛ bɛ se ka basigi ka to a bolo a ka bɔ sufɛ kɔnɔw bolo cogo min na min ye kuma in ye bɛɛ lajɛlen mawura nka cɛ a ko pɛtu ko nin tun b'ale fa yɔrɔ ɲini ko duci ko tun b'a kɔnɔ k'a ka minɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma k'a ka taa a faso la fɔlɔ yanni da ka don kuma la ko yala ko nin ye furu salen ye wa ɲininkali gɛlɛn
Bokari Sangare ala ka nguna ja anya bo 26 mars kono ga bidon boli do muro 26 mars ni obla mi awkado Usman Babala Ndaw muro ko gele abadala bide mi awkado conseil malien de charge o ma nyemado arrêté numéro 2021 45 40 MT1 SG nous ngalo tle saba awkado mi nyerala conseil malien de charge muro o lisi mbimbe muro o bugunatige anoko belajelela mi Babala Ndaw muro awkado agoshile ko kalaflila muro awkado ka begoshi daka muro abenata aunga jamana atokera munye ne ba don ti gagner maganye mbe kiritigila mawu mbe ulu wele kalolo lasa do ma me zuganira la noto kera awkado mi conseil malien de yoro nyu CNFTM ke yoro conseil national du patronat akerai ko kalata an kalata kerodi wala nungu ka ni mi tira doro bita critique ma fi au ka ko sena sumaya okera Babala Ndaw tawe muro awati mina okera kale be bisi basa do kola muro ayeko da critique la mo ka boloka minye awkado kiri allaba minye annga bitiga yoro minare muro awkado oluko niya a kirike minye awkado kurti pram okajiri jambe muro oya draka fo minye awkado Babala Ndaw minye aye awabara minga koko lado kuyo oflika boy ka fo ko abe mim ketugo akuma manya wa mim wo aknyeta chila ko sogolo njugo de manya sogolo njugo baya muro o re kondanda sa wa soro ministre kungembe kombisi basa donala o kuna conseil malien de charge minye awkado FMB o collège transitoire o blay nga Babala Ndaw ma feka minge wala so kana seka sigi chogo chila dugu tigi korate dugu nyalefe ngoni jekele ni jite ya ashika danyon tege ya conseil chargeur ko ina $100 muro moko o fana gele yara de mo era te fo doni yoro ko falena ale ko ni mbaka cabinet sanjube matinye dala chargeur de mobili bawtewa keta kuma ta alukan nu yoro do datu ko chargeur a conseil ho nuna conseil ba nunu na fateni shila uteni conseil nunu go jatemne abana conseil jara conseil tika soro jamana bika fridu go ala ka nguna ja amen temeri fadri ani bo challenger kono challenger ni alebla mbese ga 26 mars tatu ani Bokari Sangare ma faranyona Bokari Sangare ko ni ye ka do ka fo chedoye aleba ka fargwa fie bolila fargwa nya senge fo ga fo senge na awatila jigitiga ere do soro ko ni mfana ye ka do minise ke doye ale sigero benedo Dauda Buguma Bokari ka fola akoka furule do ale ko ne garsiga soro ka de fla soro ana furu muso ni nyonje ale ko na ale ta shi rebe sambi saba ani kono ndambo nyongula yusu ibai ka fo ko chena na fargwa ngbele yara nati na ke bana shido bali ka datulula ka da jabala ka kinini wakashiri ni taninge fargwa masega chebla kwa na laba muna ko saido o saina na ni chei ka ikado asenge foka jigitiga se ikado asikrefe mauma ani siginyo ni bale mauma o minye ikado ka fo uko ni furakeli o sebe korogwa ala furakeli mi gwana ala iba ka fo anake o enobo ko kabi mawu jigitigele do fo ka kesa ikado ka fo ni minisike jigisigi o koma o damna naka na maula o jigisigi kera ikado ni fargwa fie boli doni fargwa na noya kan noya fo ka tase october kalo temeneima o wati ula fargwa ire na ba ikado minisike ya ire soro o kuma minisike ya ire soro wati mina aniso jako jugu ka fo ko ala ya alika fargwa bashi ka be ala ikado o niso jajira demba ya ni nyombe ga bwa kalama ayi saka jigi bi ikado ko kana tigati o kake ikado dahirimeye be ko dun alini ikado sarakate anage hadiya yo yusu fe mi ikado ka fo chei ayo saka bi wati mina saka ko ni duna nga saka duna aya soro ala ni muso nyire kumbi hamini chei nga farigwango ede ayire chololi du ka ja iko shodogo atika fari soro iko selima kanya na ndisani chede klala ni mbela saka suko dune ko ba kle damado ikoro ikado ka fo cheko ko kuma ku muso kale jera ko kaya furusa kadimbeke ibana watola sepela
maaw kamana gwana ko a kɛra cogo di ko muso ka nin binga wuli ni ɲanimagoro bɛɛ kɛ e tɔgɔ la k'i ma wale ɲuman dɔ nin ye dɛ ko ka nin misi ni kɔlɔbɛ bɛɛ kɛ k'e kɛnɛyalen bisa i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ ka nisɔndiya sɔrɔ tuma min k'o bɛna ɲinkisɛ gasaki e ye jigitigɛ wɛrɛ ta k'o sɛgɛrɛ ko e y'o furu sa k'i y'a furu sa ka da kun jumɛn kan novembre kalo tile 28 tɛmɛnen de nin ko in kɛra minisirikɛ ko o kumana k'ale muso jɔlen don kɔnɔna ko kalo 6 k'ale dun dalen don bana na bi ko ka ca ni san ye k'o sɔrɔla cogo di a ko gɛlɛyara dɛ kuma gɛlɛyara yan an maa o maa bɛ kɛnɛ kan an bɛɛ daminɛna la dɛ walama de Yusu sɛgɛrɛ cɛ nɔfɛ sa nka an maa o maa bɛ kɛnɛ kan an bɛɛ daminɛna an la fɔlɔ dɛ cɛ ko position tɛ a ko ale kun tɛ ko kalo san joli k'ale dan bɛ bana dilan ka tɔ t'ale la ko kalo dun kɔnɔ bɛ kalo 6 la ko muso y'o sɔrɔ cogo di muso ko jɔn ala kɔ kɛ k'e n'i ka farigan n'a ta bɛ k'i ma sigi i bolo ma dɛ o ma cɛ kun tɛ ko kala ala kɔsɔn sa ne fura de kun b'a fɛ maa bɛ dɔ ɲɛ dɔ nin ko dun na wa sigiɲɔgɔnya ko tɛ wa dugulafɛ kɛlɛ bɛ ɲɛ bi bɔ wa Yusu min ye cɛ ye ko muso ko a ma a ko k'o kɛ tiɲɛ farigan n'a ta bɛɛ a dɔ la farigan kɔnɔ k'i ma sigi i bolo ma dɛ ko ne ko a ka haramuya o kumana ne ma i k'a dɔn kota kɛ ma i k'a dɔn i janfa wa n yɛrɛ kun t'o miiri k'a sabu kɛ e ka lahala kun bi cogo min na o hakilina kun tɛna ne na o waati tɛ ne bolo ko kumana nin y'i ta de ye ka sugo ka dugu jɛ ko n'o tɛ ma sira fara ma janfa kɛ ma i k'a dɔn fɛn wɛrɛ kɛ ko kumana ko min ye i k'a dɔn e bɛ ka nin kuma min fɔ nin k'e dalen don bana na sa joli wa a bɛ san bɔ o kumana ko bana yɛrɛ kun gɛlɛyara nka gɛlɛya n'a ta bɛɛ ko i ma da i bolo ma dɛ k'i hakili b'o la wa o kumana min ye k'a dɔn cɛ ye a ko pɛtu ko muso bɛ k'o min fɔ k'o de ye kalo ye ko a da ka fi a ma kuru dun Yusu ko de kɛ i k'a dɔn gɛrɛntɛ ye o gɛrɛntɛ muso y'i kale k'i siɲɛ a ma ɲa min k'o ye ɲɔgɔn cɛ ka taa fɔ misiri la alimami ɲɛkɔrɔ ka t'u kale k'u siɲɛ muso de y'i kale k'i da larusi la cɛ ko pɛtu k'ale ma sɔn muso in ka fɔta ma k'a y'ale janfa de ko n'o tɛ ko kɔnɔ k'o t'ale ta ye o kumana ko min ye nin ko ye sa k'a kɔni basana ko nin ko masina de ka di tribunali maaw ye ko laɲini yɛrɛ kɛra tribunali ka fan fɛ ka ban k'u ka nin kiiri in tigɛ ten sa ko nin ka di tribunali maaw ye dɛ olu kɛn bɛ k'u da n'u bolo b'a ka ninnu kɔnɔ sa o kumana a mana bɔ da min fɛ Bɔkari tɛn'o fɔ an ye Bɔkari Sangare ka nɔbila sɛbɛn ye nin ye an y'a sama ka bɔ 26 mars kɔnɔ ka bidon boli a kun tɛ kirin dɛ a kun tɛ bɔ ko kalama maa bɛ nin ko cogo dɔn a b'u ni ala cɛ o kɔni o dɔnbaa jɛ ye ala ye dɔnbaa de ye ala ye a b'ala nka muso kɔni tɛ kale ngalo kan dɛ a b'ala ka t'i kale misiri kɔnɔ muso ka t'i kale misiri kɔnɔ a muso ko kɛ ma yala musow sɛgɛnnen don u sɛgɛnnen dɛ nin bɛɛ de bɛ da ko caman de b'u kan wali ni min mɛnna a ma bange kɛ ko muso nka u t'a dɔn ko bangebaliya dɔw bɛ cɛw yɛrɛ la u tɛ t'o ɲɛɲini tiɲɛna a b'ala tere bɛ dan bɛ muso kun tere tɛ cɛ la ko cɛ ko ye k'e bɛ karate la ko awɔ k'i bɛ ceinture jumɛn na ko ceinture noire k'i ye combat jumɛn ko kelen ko don min na a muso ci voilà mais pourtant o dun o ye koba ye muso ci tɛ nɔgɔma ye koyi nin kan ka kɛ ceinture noire dedan de dedan ala ka wula ja Jimi k'a ka bɔ ten k'a ka bɔ awɔ ko Fofana tilala baara la k'a ka bɔ ten ni ala ka jɛ Fofana ala k'i sara ni ka yira ye amina Yusu a k'an bɛn an bɛɛ bi taa ɲɔgiriya ni ala ka jɛ a k'an bɛn